والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الورى سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربهم وقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أنبي الله سبحانه وتعالى تنون لفلن ببي الله سبحانه وتعالى وقف أمانين الله سبحانه وتعالى نما أن كشي أن هنا أن بركة وشاما من بابلو أكو شاما شورو دنفهم بلا صحيح مكة no yankundi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sahabau anaka sumago an islam nyuma fe on fe mani senda kiraba Muhammad senda nola na baraka ni kiraba Muhammad ka barakata fokata si alkiyama joduma sunna tv savana lajal kala kelengelena belajele ani sojale ani ansiwale ame au bismillah wajil kalaw ka sigida kene karankaranen ka sungalula be sigi o ye sigida duruna ye sigida duruna har bile amina wala wala like nin dunan ba mi ni amangutu baye yafaye ni amangutu baye hinaye na amangutu baye kan horonya ka bo tasmama ni here watu fanadu promo watu du terati watu du nin dunan bayin anga anga dunan bayin bismillah bismillah tuga jumana anga anga bismillah yoro jumana dunan bay abe bismillah yoro min awe hadamadin duskun herani nyuma mimbe ala ibe se ka dunan bayin bismillah ni odi ola atono ka anga bo ni barabba minun ka anga kala wala likera sumi ni okanga kala no kera sigida aflanai fusamantiya mimbula sigida durunana atonoka anga boni barabba min fanaye amina ode wala noye qur'ane akalani ka qur'ane kalani chaya kalubaina o fanaye barabai nella jel kala kelenkelena belajele kaloi tamashiya fɔlɔ min bɛ a la o ye kuranɛ de aw m'a ye k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ waati min na ni Allahu subhanahu wa ta'ala n'a bɛ fɛ ka kalo in a bɛ fɛ ka kalo in tamashiya fɔ an ye shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran sunkalo kalo n'i bɛ fɛ k'a dɔn k'o ye kalo ye kuranɛ jiginna kalo min na Allahu subhanahu wa ta'ala a ye kalo in aya tamashiya amma ni fami amse ka doni fami fen kerengeren ba mini o kera kono de ko ye jumay ko ye qur'ane jigna kalumina o ko kunte gansa ni fen tamashiya kera mi anga chesri ko fen nyanyini anga nyana ma be kono kerengeren yala bulu fabe ke wati mina o ye sungalo wati sungalula kira sallallahu alaihi wasallam akan mantu kan ku yala lajaw ni qur'ana betu ga amina sabu qur'ana kalani o be kala kata kala rafla tilawatun lafdhiyya ka qur'ana yara sabande un kala kele tilawatun hukmiyya Qur'ana yɛrɛ fɛn min bɛ a kɔnɔ an kelen-kelenna bɛɛ kan cɛsiri an ka kɛ i ko Qur'ana an bɛ tagama dugukolo sanfɛ i bɛ min kala a jogo ka y'i la i bɛ min kala n'i bɛ kuma a ka dɔn k'a fɔ kɛ nin ye Qur'ana dungɛ dɔ ye wala waati o waati ni sunkalo sera n'an bɛ sunkalo lahalaw la sunkalo taamasiyɛnba kɛra Qur'ana min ye an ka k'an cɛsiri a kilayɔrɔ fila bɛɛ a kalan kilayɔrɔ fila bɛɛ k'a kumadenw kala a n'a kɛwalew fana k'a hakili to o fana la an ka k'an cɛsiri nin bɛɛ la aw m'a ye sunkalo o sunkalo kira sallallahu alaihi wasallam ka ɲɛnamaya la jibrila a ko mina kira sallallahu alaihi wasallam kalan kuranɛ la
kuranɛ daminɛ fo k'a laban u b'a kalan ɲɔgɔn fɛ a bɛna kira sallallahu alayhi wa sallam kalan la mɛ kira sallallahu alayhi wa sallam a ka sunkalo laban o sunkalo laban in na fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra o la fɛnba kɛra o la kan bɛɛ o sunkalo Jibril nana a kira sallallahu alayhi wa sallam a y'a kalan kuranɛ la siɲɛ 2 o ye hakili fɛn ye min n'o ye kan bɛɛ baara ye ni kira sallallahu alayhi wa sallam yɛrɛ sɔmina k'a fɔ k'ale ka waati surunya la o la o kalan in an ka hakili to la o la silamɛya ma ba minnu tɛmɛna olu fana y'o hakili to kuranɛ la dɛ al-imam az-zuhri ale min kun ye dɔnnikɛlaba ye hadisa dɔnnaba do ale ka waati la ni sunkalo sera a b'a ka darisiw bɛɛ jɔ a b'a fɔ ko sunkalo ko laɲiniba min bɛ a la k'o ye kuranɛ kalanni ye ani ka fantanw ni miskinaw ka olu ɲɛji cɛ k'u la dumuni awɔ sunkalo laɲiniba min bɛ a la o ye nin ye ale b'a ka baara bɛɛ jɔ sunkalo kɔni na k'i yɛrɛ di kuranɛ ma ka kuranɛ ɲɛɲini ka ɲa fantanw ni dɛsɛbagatɔw fana ma awɔ al-imam Malik ni sunkalo sera ale fana kun bɛ darisu minnu di hadisa darisu fiqhu darisu a b'a bɛɛ jɔ k'i ɲɛsin Allahu subhanahu wa ta'ala ma sabu kuranɛ kalo o de ye sunkalo ye mantun ka kan k'i cɛsiri ka kuranɛ ɲɛɲini lahala bɛɛ la mɛ bolofa ka kan ka kɛ an ta la sunkalo la o de la maaw sɔrɔla dɔnnibagaw la maa minnu ni olu kun bɛ kuranɛ jigin sunkalo la don o don siɲɛ 2 dɔw fana kun kɛra su 3 o su 3 o b'a jigin ko 1 kɛ nin bɛɛ sɔrɔla silamɛya dɔnnikɛlabaw la dɔw yɛrɛ fana ta kun kɛra su 7 o su 7 dɔgɔkun o dɔgɔkun o b'a jigin dɔw yɛrɛ fana ta kɛra su 2 o su 2 o b'a jigin dɔnnibagaw an ka maaba minnu tɛmɛna u ye kuranɛ ɲɛɲini sunkalo la dɛ u y'u yɛrɛ di kuranɛ ma sunkalo la o ye sunkalo kɛ kuranɛ kalo ye olu ye nin kɛwale min kɛ ani kira sallallahu alayhi wa sallam ka hadisa min bɛ yen k'a fɔ ko maa ma kuranɛ faamuya ni e maa min ni e ye kuranɛ bɛɛ kalan k'a jigin tile kɔnɔ tile min ka dɔgɔ ni tile 3 ye o hadisa bɛ yen mɛ an bɛ o ni nin dɔnnibaga ninnu ka kɛwale fara ɲɔgɔn kan cogoya jumɛn na e dun y'a mɛn k'a fɔ maa sɔrɔ olu la minnu tun b'a jigin kuranɛ don o sunkalo la kuranɛ don o don u b'a jigin siɲɛ 2 dɔw yɛrɛ ta ye su 2 o su 2 olu ka kɛwale ani ni hadisa an b'a fara ɲɔgɔn kan cogoya jumɛn na dɔnnibagaw ko o kira sallallahu alayhi wa sallam k'a ka hadisa in bɛ a nɔ la n'o ye k'a fɔ maa ma kuranɛ faamuya maa ma kuranɛ faamuya maa min ye kuranɛ bɛɛ kalan k'a ban tilela min ka dɔgɔ ni tile 3 ye kira sallallahu alayhi wa sallam a y'o fɔ a ka sahaba dɔ de Abdullah ibn Amr ibn al-As n'a taara kira sallallahu alayhi wa sallam fɛ ale ye funangani ye ale bɛ se ka kuranɛ kalan siɲɛ caman est-ce que n bɛ se ka kuranɛ kalan a fɔ n ye k'a fɔ n ka kuranɛ kalan don o don siɲɛ 1 kira y'a bilasira i k'a kɛ tile 20 o tile 20 i b'a kalan dɔgɔkun o dɔgɔkun i k'a bɛɛ kalan k'a ban a b'a fɔ kira sallallahu alayhi wa sallam ye da'ani astamti' min quwwati wa shababi kira sallallahu alayhi wa sallam ne to yin sa n ka damu ta n ka funankɛya ani n ka fanga waati n k'o tɔnɔ bɔ n bɛ fɛ k'o tɔnɔ bɔ ni kuranɛ de ye k'o di kuranɛ ma
kibara labana kira sallallahu alaihi wasallam ko ikom courage bila ibe fege iga funangene ani ka fanga wati tonobo memin fi ejija su saba o saba ika qur'ane be kalan ka banka be kle saba o kle saba be qur'ane be kalan ka ba ko sabu ko ma qur'ane famia mami qur'ane be kalan ka ba hake dun min ka dogon ka tema kle saba don mago ko kuni hadisa mi me ko bara be kenin hadisa ye sankalo tawbela ka sungalo la o ye terati wati sungalo la o ye promo wati sungalo la here baraka nga chaya o la sungalo la ere kalimani amani blero na iboke ni bise ka ke dungo do iba jigi shiya fla iboke dungo do iba jigi shiya kele ikoke shufla o shufla ni ba jigi fala ikoke sungalo konna bashitala iyere se manake miye ikauke ni min di Allah subhanahu wa ta'ala ma evitore soro Allah subhanahu wa ta'ala yoro ma shitei ma min kika jurubeto Allah subhanahu wa ta'ala wala Qur'ane kala litu ya folo o e ka fo ka Qur'ane yere 7 din kala Qur'ane sungalo langa ngan chesiri kanya shi oma jibilakum nakira sallallahu alaihi wasallam kala ula anka ma ba minun fana tamela don kala baw kala ka sahabaw olu fana yu yara di Qur'ane ma sungalo la sabu sungalo tamashiya folo o e ka fo Qur'ane jigina kalomina shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran Qur'ane kalali klayro flana التلاوة الحكمية القرآن كلا كباركني أي القرآن كلا أكاسيك النبو أنا القرآن كلا أكاسيك كترشيه كأملا سرا أما قبولة قصبة أو القرآن جيكين كوين جمعي أنك باركني أي سلامك لنقلنا بك أنجي حكلي تولا أو ماي واتمنا نجر لكم من كرا صلى الله عليه وسلم كلام قرآن الله جبر الله بكرا صلى الله عليه وسلم كلاني من قرآن الله سنغلو لا او كلانين او كمين نوبو كرا صلى الله عليه وسلم لا كرا كصحابة أكو ko kira sallallahu alaihi wasallam kun ye fonna siraw bela fonna sirde maoma ni ebe nya maoma mami me nya maoma kateme beka o kun ye kira sallallahu alaihi wasallam maoma ni ebulo la blaleno mami bulo la blaleno kateme beka ko ye